Radio sababu kanbaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga fila on tɔnɔ gosira an fɛ yan waati kelen kanbaw o filɛ ni Fana Modibo Kulubali ale ka montre la lolonikaw fɛ bi o waati kelen kanbaw o filɛ ni Idrissa Kulubali ka montre ba la loloni Bobakina waati galan kanbaw fana be sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati ko fɔ aw ye bandaw a ye maaba bisimila kunu nazaraw ka tɔnba o ciraden dɔ nana ka na kunnafoni di kama ka dambolo kɛ Mali ye kunungo ka tila ka tasi bila k'u ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini kari an fɛ yan Zewa l'impôt sara n'o ye patanti ani biɲɛtiw ye o bɛna kɛ an fɛ yan fusatigɛ la impôt ɲɛma ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ci la in na fɛn min n'o ye bi ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka ɲɛsin français kan fɔla journée internationale de la francophonie o ye bi ye a français kan a yɛrɛ bɛ lihala jumɛn na bi yala nege bɛ maaw la wa bala dɔnniya ka fɔ hali n'a sɔrɔ France kan nege bɛ maaw la ko français ko man di maa caman ye bi Amadu Bayo sutarala kunu o ka kaburu do ani sɛgɛla cɛpti jɔ kilo 5 bɔɲɔngo la o taara a da fakɛ kɛrɛfɛ kunungo jumaseri o banni kɔfɛ ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o y'an ka don kubari ye olu bɛna lase aw ma balimakɛ Karim Sidibe fɛ l'an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma ka sanga sunkalo lihalaw la bazari wali a kɛlen bɛ ka nɔgɔya da kɛ adamadenw ye walasa Ala ka se ka sababu don ale la furudimi kojugu bɛ maa minnu na walasa olu bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na k'u ka furudimi furakɛ ka bɛn sunkalo ma a ma ladɔnniya ka fɔ a kɛlen bɛ ka furaw bila an bolo kɔrɔ nin waati in na arajaba kalo ye kalo min ni dɔɔni kalo don ko caman bɛ kɛ arajaba kɔnɔna na an bɔra ka fɔ an ɲɛna a ye baara min k'o kɔnɔna na n'a sera ka furaw sɔrɔ ka tila min bɛ an bɛ waati min na komi sisan ni labɛn min bɛ yen nɔ ni maaw kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi o la o ye dabalijugukɛlaw ɲinan in na ka da ka janfa caman na bɛnnen bɛ adamadenw bolo o de la ko danaya ka gɛlɛn bi kosɛbɛ i yɛrɛ dalen bɛ maa min na n'i ma kunnaja Badara Sarada Kulubali ka kuma la ko i dalen bɛ maa min na o de bɛ janfa labɛn ka se e yɛrɛ kuma o siratigɛ la ko bɛ kɛ hakili t'u yɛrɛ la ɲinan in na wa ko n'a kɛra dabali kɛfɛn ye a fanba a bɛ kɛ donkɔnɔ de ye ka ɲɛsin adamadenw ma bɛɛ kɛ hakili t'u yɛrɛ la ɲinan in na ka sanga olu halawa olu ma fɛn min ni o ye l'impôt sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la patanti ani vignette impôt direction min filɛ nin ye Kajolo a ɲɛmaaba a ko a bɛ commerçant bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko san l'impôt o sarali o bilalen bɛ ka sini sɔgɔmada ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 19 ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka sangaw la alihalaw ma ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kalo min filɛ n'o ye mars kalo ye ni nin sera danna o b'a gɛlɛya ko fɔ o donna nataw la sani ka se o ma ko mobili fitinin biɲɛti o mobiliba biɲɛti o o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 waati fo ka taa se su ma 19h walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la bɛɛ ka se ka patante ta sini a ma ladɔnniya k'a fɔ direction ko a bɛ ka nin kunnafoni dɔ di adamadenw ma o faamuyali ko ɲuman o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ Mali sɔrɔdasi minnu bɔnnen nin na o don ko T-Site a kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ député yɛrɛ olu ye lajɛrɛ k'a ka kunu hali n'a sɔrɔ a tun tɛ ordre du jour la nka a nana ye k'a fɔ kasara nin kɛra kɛcogo min na faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la caman ja k'a fɔ bandaw a ye kuma kelen min fɔ kabini a sigi kuma ko a k'i sinsin kuma in kan ka da ka Faransi fɛrɛ ka bon a kɛra sababu ye n'u ye maaw donna maaw n'u hakili cɛ n'o tɛ an tun famana ka ɲɔgɔn na kasara mɛn an fɛ yan Mali la wa ko in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min n'o kɛra an sɔngo Gawo mara la
Mali surasi hali n'a sɔrɔ a bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la ko u ka baara ma kɛ ten kosɛbɛ ka d'a kan n'u bɛ fɛn fɛn kɛ yamaruya de bɛ ɲini faransi surasiw fɛ. O kɛra sababu ye janfa in labɛnna nin cogo in na tuma min na ni dɔw kan ka bɔ yɔrɔ dɔ la dɔw bɛ taa yɔrɔ dɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a janfa labɛnna nin cogo in na tan. O siratigɛ la maa caman wulila ka welewele da ka ɲɛsin Banda ani Asimi Goyita ma k'u k'u bolo yɛlɛma joona n'o tɛ ni kunnamadiya kɛ ko bilala yɔrɔ min na nin y'a tatɔ de ye o yɔrɔ kofɔlɛ waati wɛrɛ si tɛ a janfa labɛnnen na ni faransi n'a ka teriw tɛ. Député kɔni y'a fɔ kunungo ni maa min bɛ Zegwa kunnafoni kan o député min y'a fɔ n'o o bɛ tali kɛ Adama Fɔnba la an bɛ Ala dɔnna k'a fɔ a y'a fɔ ko nin cogo dɔn don ka ban. Faransi kɛlen bɛ k'i daga yɔrɔ minnu na fɛla min bɛ Faransi la n'o y'a ye k'a fɔ a bɛ fɛ ka don adamadenw ni hakili cɛ ka malidenw yɛrɛ kɔni fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa olu bɛ se k'u ka hakilinaw kɛ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira kunungo CNT n'o ye député bulon kɔnɔna na u y'a kunnafoni di wa k'o t'a to nin cogo in na u bɛna wulikajɔ kɛ o wulikajɔw k'a jira k'a fɔ ko nin kɛra kɛcogo min na tamaki si t'a la minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen dɔw bɛ tali kɛ Faransi sɔrɔsi la Force Barkhane ko olu nɔbɔ bɛ ko in na o de la fɛn min n'o ye nin ma kofɔlen ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ministre de la défense an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale fana ye taama kɛ kunu Sadio Kamara a taara ka taa tasibila kɛ nin ma kofɔlen ni u ka suturali kɛla T-site surasi min suturala kunungo T-site article jɔ surati 31 na olu suturala T-site o kelen min joginna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o fana taara ntanya a fɔ fila min joginna o fila bɛɛ lajɛlen taara ntanya Gawo dɔgɔtɔrɔso la wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu fana ka suturali kɛra Gawo n'o t'a tɔ mɔgɔ 31 u bɛɛ lajɛlen ka suturali kɛra T-site ka d'a kan ko a kasara sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ o de la Sadio Kamara a y'a ja k'a fɔ ko bɛ bolo min kan tan bi ko minnu bɔnɛni filɛ o nin na o bɔnɛni o nin na Mali de ye wa ko Mali tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o ye tasibilaba kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma. Bandaw a ye ɲɛmaa dɔ bisimila kunungo n'a bɛ f'o ma ko Amirat Alfadi nanzaraw ka tɔnba o ye ciladenw bila ka na ale fana nana ka na fɔlɔ fɛn min o ye ka na tasibila kɛ ka sanga Mali surasi 33 min bɔnɛ naani na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a nana ka na tasibila kɛ olu ye o siratigɛ la a y'a ja Mali la k'a fɔ olu nana ka na fɛn caman kɛ Mali la tile fila in na o kan ka donbolo kɛ donbolo bɛ ɲɛsin adamadenw yɛrɛ kɔni dɛmɛni ma an fɛ yan Mali la. Journée internationale de la francophonie population maa 1,350,000 na kunkanfɛn olu de bɛ faransɛkan fɔ francophonie o kɔnɔna na nka ko bɛ lihala min na bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko faransɛkan fɔ a kuma kɔni sɛbɛ k'o ka ca bi kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ ka fɔ faransi ma a bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ nkalon ye ka da kan ko in bɛɛ bɛ f'u ma ko in bɛɛ bɛ k'u la nka o bɛɛ lajɛlen n'a taw o bɛ ka fɛɛrɛ min bolo da o tɛ bɔ o kan n'o tɛ bɛɛ y'a jira k'a fɔ faransɛkan o tɛ baasi ye ko nka faransɛ yɛrɛ de man ɲi o bɛ ko o ko la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko laban tɛ a ko foyi la o siratigɛ la ko foyi tɛ ka faransɛkan a ma nɔgɔn nin cogo in na ta fo faransi yɛrɛ ŋɛniɲɛ maa dɔw de diyagoyalen don ka faransɛkan fɔ n'o tɛ n'a bɛɛ bilala a yɛrɛ ma bi ko kan min ka d'u ye o k'o fɔ ko jamana caman bɛ bi olu kɔni i kun da jamana wɛrɛw kan walasa olu bɛ se ka bɛn fɔla cogo min na o ka fisa ni faransi ta ye o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ Robert Mugabe dun ye nin fɔ a y'a fɔ tuma min na ni o nana an fɛ yan Mali la 2015 a y'a ja k'a fɔ jamana min teri kɔni mana kɛ faransi ye a ye k'a ma se tuguni ka taa jugu sini yɛrɛ la i ye jugu min sɔrɔ ko i tɛ tila o la tun o kɛra faransi ta nin an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o bɛ ka fɛɛrɛ min bolo da n'o ye ka Mali yɛrɛ kɔni nafolo a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye o labɛnnen don fɛn fɛn mana fɔ fɛn fɛn mana kɛ u bɛɛ sɔn a bɛɛ ma nka u b'o ta nin kɛ a mana bɔ da o da fɛ a mana ladɔnniya k'a fɔ ko u b'o kɛ ka taa ni u ka hakilina ye Ahmed Bagayogo suturala kunu suturala kaburu don min na o ye a yɛrɛ fakɛ ka kaburu don ye o ni sɛgɛla dugu kɔnɔna cɛ a bɛ t'i jɔ kilo 5 bɔɲɔngo la Alassane Dramane Ouattara tun bɛ nin kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Henri Konan Bédié madame Henriette Konan Bédié tun b'a kɛnɛ kan Dominique Ouattara tun b'a kɛnɛ kan Ahmed Bagayogo ka saya a laban bɛna kɛ sababu ye gɛrɛɲɔgɔnnaba bɛ na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na
kada ka jarakeli mbe ni caman tun kelen bɛ ka sigana don Alassane na. Alassane kun yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ nin ko ninnu kalama caman y'a jira k'a fɔ Alassane tɛ nin kalama. hali kunungo Alassane tuma min na n'u bɛ ka seli Ahmed Bagayogo kan ale yɛrɛ kɔni y'a ta kɛ kasi de ye kunungo dama kɛ kasi min na. an b'a ladɔnniya k'a fɔ siratigɛ la suturali kɛlen ni maaw ye duwawu don ka ye sɛgɛlɛkaw fana ye foli bila kosɛbɛ Alassane ma ko a ka ɲi k'i ma kunten sa ka da kan ko dɔ kɛra u y'a da Ala kun ko Ala min ye Ahmed Bagayogo di sɛgɛlɛkaw ani kɔrɔbarikaw ma ko o Ala kelen fana de y'a bosi u la wa ko dun silamɛya bɛɛ lajɛlen silamɛw ye nin de fɔ ko kun si kana ye saya la Ala yɛrɛ ka saya ye saya dɔrɔn ye ko ne y'a bila o gun kɔni kan min ka fisa o de ye. an b'a ladɔnniya k'a fɔ tutali kɔni kɛra kunu sini min ye kari ye ko a ka tile 7 sarakati bɔ fanba ko a bɛna kɛ Côte d'Abidjan. fɛn min n'o ye Senegalikaw fɛ yen Macky Sall sɔmina kosɛbɛ fɔlɔ ko min wulilen filɛ nin ye a ye fɛn min n'o ye couvre-feu min tun bɛ Senegal a ye a wuli diyara Senegalikaw ye kosɛbɛ. nin wulili fana bɛ tali kɛ fɛn min na bagabaga min kɛra tile 2 in na ni Ousmane Sonko ka ko o kɛra sababu ye ka jamaw wuli nin cogo in na k'i kun da Macky Sall kan ko nin kelen pe a bɛna Macky Sall sɛbɛkɔrɔ siran kosɛbɛ. o siratigɛ la a ye juru yɔrɔkɔ fɛn caman na bi a tun tɛ sɔn fɛn minnu ma. coronavirus a maa bɔnɛ tan ni na Senegal jamana k'a dafala maa 1000 na kunu maa 1000 ani maa 3000 ko o de bɔnɛ na ni na coronavirus la tuma min na ni coronavirus yɛrɛ ka jugu k'a bɛ maa min na bi Senegal jamana k'a ti jɔ maa 9,000 na kunkanfɛn na ko nka ko bɛɛ lajɛlen n'a ta couvre-feu min tun bɛ yen Senegal kɔnɔna na ko Macky Sall a ye a bɔ a ma. Nigerikaw fɛ yen bi de taama dɔ tun bolodalen don o taama in tun bɛ tali kɛ fɛn min na kalafili min kɛra o dongo n'a kalafili jaabi kɛra sababu ye ka se di Mahamadu Bazoum ma. Mahamadu Usman ale kɔni ko k'ale ma jɛn n'a jaabi ye o kun kɛlen bɛ ka bisibiri de boloda k'u bɛna u ka taama kɛ ka u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ fɛn min n'o ye gouvernement la nka a nana ye k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan ko sariya ma sɔn taama si kana kɛ tan. o fana kɛra sababu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko taama in a bɛna bɔ a ma wa a bɔlen a ma kɔni ko kɛra wajibi ye ko nka Mahamadu Usman ka maaw ye min fɔ ko a bɛna ta Niger gouvernement kun kan k'a to u k'u ka taama in kɛ ka da kan ni taama ma kɛ o de kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ taama kɛlen kan. taama baliya in k'a bɛ fɛn min jira o y'a ye k'a fɔ ko o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o kun bɛ kangara de daw ɲɛ walasa u k'u ka nisɔngoya o jira. an b'a ladɔnniya k'a fɔ o laseli kɛra kunungo Fana Modibo Kulubali a bɛ Loloninkaw fɛ yen a bɛ maa min ka so o ye Dirisa Kulubali ye a filɛ nin ye Bɔbɔkina Loloni ko tile 2 in na a bɛna to yen ka maaw kungo lajɛ ka sarakaw f'u ɲɛna u ka ko bɛ maa min bolo k'a yɛlɛ o la hali n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale kɔni b'a fɔ wa ni maa min mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se k'ale yɛrɛ bolo wele a ka nimero kan n'o ye 76 25 74 39 walima Dirisa Kulubali a jatigɛ i bɛ se k'o wele a ka nimero kan n'o ye 79 47 66 90. aw ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna sini sigida kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala ma ko wɛrɛ k'an na an da bɛna se fɛn caman ma sini ka Sanga Musa Mara yɛrɛ ka nali ma ani an yɛrɛ ka sigida bɛ cogo min na bi n'Ala sɔnna ma an da bɛ s'a ma sini walasa a bɛ se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ a la. an bɛ Ala deli Ala k'an si jɔ ka sini kɔnɔ o la aw ni de fana bɛ ɲɔgɔn bila o la sɔgɔmada in na ka kan bɛ d'aw ye aw k'an bɛn sini acte bɛ yen nka salamu